Wallahi, ibe balma nyini yera la. Wa mame ya fo yana fala ki sumuru badi. Ni ko sumuru ni fila ka munu keke nun dabla de. Ima sigure, tiye yere ni. Ne go ke bi ni da duinga ke be dufa. Wallahi arama, ne bi fa, bi elimine ka bodiye mon. Ko ile so go kede la. Akorobo. Voilà. Depuis que nous avons fait ce que ni subo ni tuma na uruzi wallahi ne ba beni feka ko du kenela sabali o ke ministre belo subu bane ma usani ya e so na munya fa de sawari jugu sawara ala du fira bi du fire hali muso be ko hora ali sunguru ni ma be bora ni ma usani ya Uncle, nani somos sobre bastante. Ok. Olha, bastante. Bastante. Agora vamos fazer. Ok. Agora, sabe? Ok. Sim. Mas foi tal. Ok. Adama. Ok. Sim. Sim. Bastante. Aw fa bana ma mun bɛ ka to sama wagati ka tɛmɛ ka dɔɔni kɛ n nana o dɔgɔnin yɛrɛ o la bayi an b'a dɔn k'an fa ye e furu wa an b'a dɔn ko furu sara ka bɔ anw ni ɲɔgɔn cɛ mais k'a fɔ den bɛ aw fa n'an fa ni e ni ɲɔgɔn cɛ an fa m'o f'a ɲɛna dɛ an t'o kalama kana to n k'aw fa lebu aw fa ye den sɔrɔ ne fɛ de ka sɔrɔ ka ne furu a ye den sɔrɔ o de kama a ye furu ka n ka muso ye bayi ne b'i den danga de bɛ adama kɔ k'a fɔ adama kunkolo bɛ fɛ ka tiɲɛ ne ma da la bayi ne b'e den nin ye ne dɔgɔnin de ye su y'a ja o tile y'a ja a bɛ na so kɔnɔ an bɛɛ donna ka du in na an tagama ka taa du in na dɛ du y'anw de ta ye ne wolola fɔlɔ de ka sɔrɔ ka aw tɔw wolo an ma kiri ka o ka man ka du feere aw bɛ taa mɔgɔw cɛ ka na o bila du kɔnɔna na o tɛ kɛ kuma in ja tiɲɛ de don n y'a mɛn ko du in bɛ ka feere ja tiɲɛ don munumunukan tɛ o ka nɔgɔn kɛ i ye kamisogo ye n'i yɛrɛ ye kamisogo ye aw fa joli de b'a la aw fa jamu de b'a la n'i bɛ du feere a ta de tiɲɛ na diyagoya bayi an fa ye furu est-ce que mariage de papier de an fa ni e ni ɲɔgɔn cɛ mariage de papier t'a la a bɛ nin ye sisan a tɛ kɛ an m'o kuma mɛn sabali ne ka mariage papier ko kuma de ye dala kuma ye a banna koyi Adama n b'a yir'e la ko Bamakɔ justice ye min ye n b'a yir'e la ko fanga bɛ bolo min na Bamakɔ den i fa joli dɔ bi a joli dɔ sini wa ne de y'a wolo ka musogoden halala de don a jariya ma diɲɛ ye wa kaɲi ten an ka taa voilà olu n y'a f'i ɲɛna n'an ka du feere a filɛ voilà o de la nkaw tɛ fɛn kalama e ni maa min aw tɛ foyi dɔn ne y'a fɔ aw ɲɛna ko ne wolola fɔlɔ de ka sɔrɔ k'aw wolo
afle ba dinga tan sugoro ni ko koy mo wala be da muten yo isi ni be ko fe e be klaki akisia na mus si ya ta kamsu wa tula awo boros nam do be ane ne mama ye somo kabon eto ne to watring ba korage to mandi awo ko min ni fa ni ko nana kana fu de dugu Ela seguiu gawandron ka fuli ke telefone do be ga whatsapp chama do we orozo da maya o ngo so sidi we ko whatsapp cha mo le fa de lu orozo adi ni ti diworo dun an fa la wi ni de an fa di ye fɔlɔ ni ni duje ye fɔlɔ ni de wolola ka sɔrɔ ka dun tɔ wolo ne ko ko woni olozi an ko ka da muso bɛ ko mais est ce que e ye bɛɛ ko kuma mɛn o la o den ne wa i dɔgɔnin de olozi ne bɛ katami i b'i sigi a bɛ bɛ ɲɛna bouge pas Siri e yɛrɛ ni e nakun ye jumɛn yɛrɛ de ne bɛ fɛ ka e yɛrɛ nakun de dɔn sisan e nakun ye jumɛn depuis ba bɛ bolo la e mana ba salen e bɛ na e nakun ye jumɛn ye sisan e na ko ye jumɛn wa i fa ka don o ye don o t'i ka du de ya e y'a kɛ kana taa n'a ye ne ka cɛ sɔrɔ de kana taa n'a ye wala nin y'a ko bɛɛ de tiɲɛnen n y'a fɔ olu sigilen ɲɛna n ka n ka du feere u banna ne fa n'a ko k'a ye nangara ne ba ko k'a ye nangaraba ye ne ye kalabanti a ka muso jiri min bɔ yan n bɛ ni furu ka n bila kamankɔrɔ yan e wa e m'a fɔ k'e bɔra kungo de wa mun ni gabɔ tɛ kelen ye wallahi e bɛ t'i sen na n b'a yir'e la ko bamakɔ ye min ye n bɛ bamakɔ vagabonds bila n na yan a bɛ taa sen na du in tɛ wa a bɛ to n'u to a la ou bien bɛ du feere